Tɛnɛ juin kalo tile 15 san 2026 DMS TV channel muso ni cɛw ni yantuma a y'aw bisimila DMS TV sanfɛ foli an tan n'o ban kanubaga na lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan aw ka dɔn kibaru ni o wagati sele san'an ka da se an ka bi kunnafonibaw ma ni ka olu dɔw tulo kan an bɛ aw hakilina jigin k'aw bɛ se k'an dɛmɛ ni kunnafoniya ni kanni n'a carili ani k'aw hakilinaw di hakilina diyɔrɔ la wale kɔfɛ bi kunnafoniba m'an bolo ni ka olu dɔw tulo kan dɔw bɛ tali kɛ san 2025 yɛrɛ kɔni kɔnɔna na min yɛrɛ kɔni an ka Mali autorités yɛrɛ kɔni olu ye décision yɛrɛ kɔni ta ko min yɛrɛ kɔni école catholique yɛrɛ kɔni ko état yɛrɛ kɔni bɛ subvention min di ninnu yɛrɛ kɔni ma k'a bɛna na dankari o subvention yɛrɛ kɔni di la o wale yɛrɛ kɔni nana kɛ sababu ye ni min yɛrɛ kɔni école catholique yɛrɛ kɔni olu ka école karamɔgɔ caman yɛrɛ kɔni labila ka sanga ni o wale yɛrɛ kɔni a kɔni yala k'a fɔ ko don tɛmɛnenw yɛrɛ kɔni na ko école catholique yɛrɛ kɔni école karamɔgɔ minnu bila k'olu furumusow yɛrɛ kɔni farala ɲɔgɔn kan ni ka kɛ jɛkulu kelen ka bɔ ni ka communiqué kɔnɔ bɛ wulimada kɛ ni ka ɲɛsin an ka Mali autorités ma k'a yira k'a fɔ k'olu cɛw yɛrɛ kɔni bilalen ni ka bɔ baara yɛrɛ kɔni na ko kɔlɔlɔ yɛrɛ kɔni lase olu ka du kow yɛrɛ kɔni ma kosɛbɛ ko yɛrɛ de kɔni u b'a laɲini autorités fɛ u ka fɛɛrɛ yɛrɛ kɔni latigɛ ka olu cɛ ni yɛrɛ kɔni don fonction publique la Mali jamana kɔnɔna na. Alamisa tɛmɛnen juin kalo tile 11 san 2026 min yɛrɛ kɔni an ka Mali tunkarakew ka ministre ni o ye Musa Ag Atayɛri kɔni ye ale ni an ka jamana tunkarakew yɛrɛ kɔni ka jɛkulu ɲɛmaaw yɛrɛ kɔni ye ɲɔgɔn yɛrɛ kɔni kɛ o ɲɔgɔn ye kɛyɔrɔ yɛrɛ kɔni na min yɛrɛ kɔni Musa Ag Atayɛri ale kɔni bɛ lettre di an ka tunkarake yɛrɛ kɔni ka jɛkulu ɲɛmaaw ma lettre min yɛrɛ kɔni na min yɛrɛ kɔni furancɛ fanga ɲɛmaa ye n'o ye son excellence le général d'armée Assimi Goïta ale bɛ foliba kɛ ni ka ɲɛsin tunkarakew yɛrɛ kɔni ma u ka cɛsiri baara la faso yɛrɛ kɔni lafasali la. Alamisa tɛmɛnen juin kalo tile 11 san 2026 kɔni yala k'a fɔ ko min yɛrɛ kɔni ye Donald Trump yɛrɛ kɔni n'o ye États-Unis jamana ɲɛmaa ye ko nin don kofɔlen na min ye États-Unis ale kun kan ka frappe kɛ ni ka ɲɛsin Iran yɛrɛ kɔni ma ko nka Donald Trump yɛrɛ kɔni ye frappe nin yɛrɛ kɔni kɛli bɔ a ma wagati laban yɛrɛ kɔni na ka d'a kan Donald Trump yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔ la ko ale ye frappe nin yɛrɛ kɔni kɛli bɔ a ma sabula min yɛrɛ kɔni États-Unis ale ni Iran k'u ye bɛnkan dɔ yɛrɛ kɔni sɔrɔ ko wa hali a tɛna lamɛn o bɛna u bolonɔ yɛrɛ kɔni bila ni bɛnkan yɛrɛ kɔni sɛbɛn na walasa ka se ka dankari Iran États-Unis ale ni Israël ka kɛlɛ yɛrɛ kɔni na. Min yɛrɛ kɔni Niger autorité olu kɔni bɛ ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni latigɛ ko maa o maa yɛrɛ kɔni i bɛ ko kɛ Niger jamana yɛrɛ kɔni na ko min bɛ se ka kɛ sababu ye ka cɛn don Niger ka basigi walima ka cɛn don Niger jamana ka intérêt yɛrɛ kɔni na ko min yɛrɛ kɔni Niger maaw yɛrɛ kɔni u t'u sigi ni kɛlɛ ye o ko in na o ko hukumu yɛrɛ de kɔni na ko alamisa tɛmɛnen juin kalo tile 11 san 2026 min yɛrɛ kɔni Niger jamana ɲɛmaa ni o ye général Abdramane Tiani ale kɔni ye décret présidentiel dɔ yɛrɛ kɔni ta décret présidentiel min yɛrɛ kɔni na a b'a yira k'a fɔ ko min yɛrɛ kɔni ye Mariama Djibiri nin yɛrɛ kɔni ni nin ma kofɔlen tɔgɔ dɔnnen don kosɛbɛ ni Mayira yɛrɛ kɔni ni Niger ka jamana kɔnɔden yɛrɛ kɔni kun don min yɛrɛ kɔni général Abdramane Tiani a bɛ décision yɛrɛ kɔni ta ni ka Niger yɛrɛ kɔni ka nationalité minɛ ni muso kofɔlen yɛrɛ kɔni na ka d'a kan k'a ye ko dɔw yɛrɛ kɔni kɛ ko minnu yɛrɛ kɔni bɛ se ka kɛ sababu yɛrɛ kɔni ni ka dankari Niger jamana ka intérêt yɛrɛ kɔni na ni kunnafoniba de bɛ an bolo kɔrɔ bi an bɛna minnu walawala o ye bi kibaru kɔnɔna na. San 2025 yɛrɛ kɔni kɔnɔna na min y'an ka Mali autorité olu kɔni ye décision yɛrɛ kɔni ta k'u bɛ subvention min yɛrɛ kɔni di école catholique yɛrɛ kɔni ma ko min yɛrɛ kɔni état ye k'a bɛna na o subvention yɛrɛ kɔni jɔ o wale yɛrɛ kɔni kɔlɔlɔ nana kɛ sababu ye ni min yɛrɛ kɔni école catholique dɔw olu datugura ni wale min nana kɛ sababu ye n'o ye école karamɔgɔ dɔw yɛrɛ kɔni licencié ka sanga ni o wale yɛrɛ kɔni a kɔni yira k'a fɔ ko min yɛrɛ kɔni ye école karamɔgɔ musoman minnu licencié ale ni cɛman minnu yɛrɛ kɔni licencié k'olu musow yɛrɛ kɔni farala ɲɔgɔn kan ni ka jɛkulu kelen yɛrɛ kɔni kɛ o jɛkulu man bɛ wulimada kɛ don tɛmɛnenw na ni ka ɲɛsin an ka Mali autorités ma ko état yɛrɛ kɔni kelen ni ka subvention dili yɛrɛ kɔni jɔ école catholique yɛrɛ kɔni ma ko nana ni kɔlɔlɔ min yɛrɛ kɔni ye école catholique yɛrɛ kɔni na ni o nana ni école karamɔgɔ dɔw bilali yɛrɛ kɔni ni ka bɔ baara la ko olu kɔni b'a laɲini an ka Mali état ma yɛrɛ kɔni fɛ u ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen latigɛ ni ka solution yɛrɛ kɔni sɔrɔ o école karamɔgɔ licencié len yɛrɛ kɔni ka kow la an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi muso jɛkulu nin yɛrɛ kɔni ka communiqué yɛrɛ kɔni kɔnɔna na o y'a yira k'a fɔ ko olu cɛw ale ni olu dɔw yɛrɛ kɔni labilalen ni ka bɔ école karamɔgɔyaw yɛrɛ kɔni na école catholique yɛrɛ kɔni na k'o kɛra sababu ye ni ka degun yɛrɛ kɔni se olu ma sɔrɔ ko la wa a kɛra sababu ye ni ka degun se olu ma wa denbayaw kɔnɔna na ka d'a kan ko mɔgɔ ninnu yɛrɛ kɔni licencié yɛrɛ kɔni kɛra sababu ye ni ka du caman yɛrɛ kɔni privé kalo sara yɛrɛ kɔni na ko ka sɔrɔ min yɛrɛ kɔni ni école karamɔgɔ nin yɛrɛ kɔni olu ye san caman yɛrɛ kɔni kɛ école karamɔgɔya la ni école catholique nin yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko nka an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi école karamɔgɔ nin yɛrɛ kɔni tɛ ka kalo sara sɔrɔ ko bɛ ka kɛ sababu ye ni ka degun yɛrɛ kɔni se u
ma u ka denbayalen n'u ka sɔrɔ kow yɛrɛ kɔnɔna ni jɛkulu maa nin yɛrɛ kɔni ka kumaw yɛrɛ kɔni kɔnɔna u bɛ hakililajigi yɛrɛ kɔni kɛ k'olu cɛw yɛrɛ kɔni tun bɛ garisigɛ wari dɔw yɛrɛ kɔnɔna wari min yɛrɛ kɔnɔna min yɛrɛ kɔni jamana État ale tun bɛ caman bɔ o ko la ko yɛrɛ de kɔni kɛra sababu ye État yɛrɛ kɔni kɛlen ni ka décision ta k'a tɛ subvention yɛrɛ kɔni di école catholique yɛrɛ kɔni ma o kɛra sababu ye n'olu cɛw yɛrɛ kɔni tun bɛ kalo sara min yɛrɛ kɔni ta kalo la ka sin ka dankari o yɛrɛ kɔni na wale min yɛrɛ kɔni kɛra sababu ye ni ka du caman yɛrɛ kɔni bila gɛlɛya kɔnɔna na ka d'a kan olu yɛrɛ kɔni tun b'u ka musakaw bɔ cɛ ninnu yɛrɛ kɔni ka kalo sara wariw de la ko nka sisan kalo sara tɛ olu cɛw yɛrɛ kɔni bolo o bɛ ka kɛ sababu ye ni ka olu ka duw bila degun kɔnɔna na muso ninnu bɛ welemada kɛ ni ka ɲɛsin an ka Mali autorités yɛrɛ kɔni ma k'u bɛ fɛ an ka Mali autorités ka fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen dɔ yɛrɛ kɔni sigi sen kan fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen min yɛrɛ kɔni bɛ kɛ sababu ye ni min yɛrɛ kɔni ye ni cɛ ninnu ale ni muso ninnu yɛrɛ kɔni minnu yɛrɛ kɔni licenciera ni ka bɔ école catholique la ko min yɛrɛ kɔni o école karamɔgɔ ninnu ye fɛɛrɛ ka latigɛ u ka ta ni k'u don fonction publique la jamana kɔnɔna na ka d'a kan ko wagati min yɛrɛ kɔnɔna ni école karamɔgɔ ninnu tun bɛ baara yɛrɛ kɔnɔna école catholique yɛrɛ kɔnɔna k'u jɔdɔ ale n'u tun bɛ sara min yɛrɛ kɔni sɔrɔ o ni fonction publique école karamɔgɔ bɛɛ lajɛlen ka hakɛyaw yɛrɛ kɔni tun ye kelen ko yɛrɛ de kɔnɔ o b'a laɲini État yɛrɛ kɔni fɛ u ka fɛɛrɛ latigɛ ni ka ni maa yɛrɛ kɔni don fonction publique kɔnɔna na muso ninnu kɔni bɛ welemada kɛ ni ka ɲɛsin an ka Mali autorités yɛrɛ kɔni ma ko bɛ fɛ an ka Mali autorités yɛrɛ kɔni kana kuma ɲɔgɔnya tɛmɛ u ni maa licencielen ninnu yɛrɛ kɔni ɲɔgɔn cɛla la walasa u ka se ka solution yɛrɛ kɔni sɔrɔ école karamɔgɔ ninnu ka licenciement ko yɛrɛ kɔnɔ wa min yɛrɛ kɔni école karamɔgɔ ninnu yɛrɛ kɔni ka denbayaw yɛrɛ kɔni olu ka danbe yɛrɛ kɔni ka se ka segin u ma an kɔni bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ni muso ninnu yɛrɛ kɔni bɛ welemada kɛ ni ka ɲɛsin an ka Mali autorités yɛrɛ kɔni ma k'a yir'u la k'a fɔ k'an ka Mali autorités kɔni kɛlen ni ka décision yɛrɛ kɔni ta k'a fɔ k'u tɛ subvention yɛrɛ kɔni di école catholique yɛrɛ kɔni ma k'o kɛra sababu ye ni ka école karamɔgɔ cɛman ni musoman dɔw yɛrɛ kɔni licencier ni ka bɔ école so ninnu yɛrɛ kɔnɔ ko wale yɛrɛ kɔni bɛ ka kɛ sababu ye ni u tɛ baara la an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi wa kalo sara yɛrɛ kɔni jɔlen tɛ u ye ko yɛrɛ de kɔnɔ u bɛ laɲini kɛ an ka Mali autorités fɛ ka fɛɛrɛ latigɛ ni cɛ ni muso minnu yɛrɛ kɔni licenciera ni ka bɔ école catholique ninnu yɛrɛ kɔnɔ na ka fɛɛrɛ latigɛ ni ka maa ninnu yɛrɛ kɔni ta k'u don fonction publique yɛrɛ kɔnɔ na jamana in kɔnɔna na alamisa tɛmɛnen juin kalo tile 11 san 2026 min yɛrɛ kɔni an ka Mali tunkarakɛw ka ministre ni o ye Musa Atayɛrɛ yɛrɛ kɔni ale ni an ka jamana tunkarakɛw yɛrɛ kɔni ka jɛkulu ɲɛmaaw yɛrɛ kɔni ɲɔgɔn ye kɛ yɔrɔ min yɛrɛ kɔni na a ye an ka Mali furancɛ fanga ɲɛmaa n'o ye son excellence le général d'armée Assimi Goïta a y'o ka message dɔ yɛrɛ kɔni di tunkarakɛ ninnu yɛrɛ kɔni ka jɛkulu ɲɛmaaw yɛrɛ kɔni ma message min yɛrɛ kɔni kɔnɔna na furancɛ fanga ɲɛmaa bɛ foliba kɛ ni ka ɲɛsin jamana tunkarakɛw yɛrɛ kɔni ma an ka Mali tunkarakɛw ka ministre ni tunkarakɛw ka jɛkulu ɲɛmaaw yɛrɛ kɔni ka ni ɲɔgɔn ye kɛyɔrɔ yɛrɛ kɔni na min ye tunkarakɛw ka ministre yɛrɛ kɔni ni o ye Musa Atayɛrɛ furancɛ fanga ɲɛmaa ye lettre min yɛrɛ kɔni di a ma k'a k'o di an ka tunkarakɛ ma a ye lettre min yɛrɛ kɔni di tunkarakɛw ma walasa u ka se k'a kalan ɲɔgɔn ye kɛyɔrɔ yɛrɛ kɔni na furancɛ fanga ɲɛmaa n'o ye son excellence le général d'armée Assimi Goïta ale kɔni ye lettre min yɛrɛ kɔni kɛ ni k'a di an ka tunkarakɛw yɛrɛ kɔni ma a yirala k'a fɔ ko lettre in yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko son excellence le général d'armée Assimi Goïta ale kɔni bɛ kuma Mali jamana kɔnɔden bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la a y'a yira k'a fɔ k'a bɛ Mali jamana kɔnɔden bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni ka wale ɲuman dɔ kɛ ni ka ɲɛsin an ka tunkarakɛ ninnu ma ka d'a kan ko tunkarakɛ ninnu yɛrɛ kɔni ye maaw ye faso kanu bɛ maa minnu na solidarité bɛ u ni jamana kɔnɔdenw ni ɲɔgɔn cɛla la wa danbe min yɛrɛ kɔni bɛ Mali jamana yɛrɛ kɔnɔ na sanga ani wagati min ka tunkarakɛ ninnu yɛrɛ kɔni u bɛ baara kɛ ni o danbe ninnu yɛrɛ kɔni ye fara ɲɔgɔn kan ale ni souveraineté min yɛrɛ kɔni bɛ Mali yɛrɛ kɔnɔ na min yɛrɛ kɔni tunkarakɛ ninnu ye sanga ani wagati u b'u cɛsiri walasa ka se ka nin fɛn ninnu yɛrɛ kɔni lafasa hali n'a sɔrɔ u tɛ Mali jamana kɔnɔna na son excellence le général d'armée Assimi Goïta ka lettre yɛrɛ kɔni kɔnɔna na a bɛ foliba kɛ ni ka ɲɛsin an ka tunkarakɛw ma kosɛbɛ ka d'a kan ko ka sanga ni avril kalo tile 25 san 2026 binkani walew ye an ka Mali jamana kɔnɔna na ko min yɛrɛ kɔni an ka tunkarakɛw ye k'u wulila k'u jɔ wulikajɔ cogo ɲuman yɛrɛ kɔni na walasa ka se ka jamana yɛrɛ kɔni lafasa ko yɛrɛ de kɔni na a b'u fo kosɛbɛ u wale yɛrɛ kɔni na ka d'a kan ni faso kanu yɛrɛ kɔni tɛ foyi tɛ jamana kɔnɔden bila ni ka o kɛ a ka faso yɛrɛ kɔni ka faso to wagati gɛlɛnw kɔnɔna na sisan an bɛ tɛmɛ an ka jamana kɔfɛ kibaruyaw ye o kɔnɔna na an bɛ taa États-Unis jamana kɔnɔna na alamisa tɛmɛnen juin kalo tile 11 san 2026 a kɔni yirala k'a fɔ ko nin don kofɔlen na ko États-Unis yɛrɛ kɔni kun kɛn bɛ ni ka attaque labɛn a bɛna na min yɛrɛ kɔni kɛ ni ka ɲɛsin Iran yɛrɛ kɔni ma ko nin don kofɔlen kelen yɛrɛ kɔni na yani attaque yɛrɛ kɔni ka kɛ ko min ye États-Unis jamana ɲɛmaa ni o ye Donald Trump ale kɔni bɔra ni ka attaque yɛrɛ kɔni annulé fɔlɔ ka d'a kan k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko États-Unis ale ni Iran k'u bɛ ɲina ka na bɛnkan yɛrɛ kɔni sɔrɔ wa Donald Trump yɛrɛ kɔni ka kumaw kɔnɔ a y'a yira k'a fɔ ko ni kow taara o tacogo yɛrɛ kɔni na k'ale tɛna na mɛn yɛrɛ kɔni min ye États-Unis ale
ale ni Iran u bɛna na u bolonɔ bila ni bɛnkan sɛbɛn yɛrɛ kɔnɔna. Donald Trump kɛlen ni ka nin kuma yɛrɛ kɔni fɔ min yɛrɛ kɔni Iran ka diplomasi ɲɛmaa ale kɔni bɔra ni k'a yira k'a fɔ k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko n'a sɔrɔ Iran yɛrɛ kɔni bɛna na i bolonɔ bila ni bɛnkan sɛbɛn in na walima n'a sɔrɔ a tɛna n'o yɛrɛ kɔni kɛ ko Iran yɛrɛ kɔni tɛ o dɔn fɔlɔ. O wale yɛrɛ kɔni kɛra sababu ye ni maa caman kɔni y'a yira k'a fɔ ko Donald Trump bɔra ni ka kuma min yɛrɛ kɔni fɔ ko kuma yɛrɛ kɔni bɛ sigana ko bɔ ka d'a kan Iran ma décision ta n'a sɔrɔ a bɛna jɛ ni bɛnkan yɛrɛ kɔni ye fɔlɔ. Donald Trump ka kuma yɛrɛ kɔni kɔnɔna nin don ko fɔlen yɛrɛ kɔni na ko ni alamisa don in na juin kalo tile 11 san 2026 k'olu États-Unis ale ni Iran k'u filɛ ni ka bɛnkan ɲumanba dɔ yɛrɛ kɔni sɔrɔ bɛnkan ɲumanba min yɛrɛ kɔni nana kɛ sababu ye n'u bɛna dankari u ka kɛlɛ in na. Wa Donald Trump kɔni y'a yira k'a fɔ ko o bɛnkan sɛbɛn yɛrɛ kɔni a ma ban dilanni yɛrɛ kɔni na k'a kuncɛli baaraw yɛrɛ kɔni nana kɛ ko ni bɛnkan sɛbɛn yɛrɛ kɔni banna dilanni yɛrɛ kɔni na n'o bɛ kɛ don n'a nataw kɔnɔna na ko États-Unis ale ni Iran u bɛɛ lajɛlen bɛna na u bolonɔ bila ni bɛnkan sɛbɛn yɛrɛ kɔnɔna na ko wa a bɛ se ka kɛ bolonɔ bɛ bila bɛnkan sɛbɛn yɛrɛ kɔnɔna na Europe jamana dɔ de kɔnɔna na. Donald Trump kɔni y'a yira k'a fɔ ko ni don min na États-Unis ni Iran bɛna na u bolonɔ bila ni bɛnkan sɛbɛn yɛrɛ kɔnɔna na k'ale Donald Trump yɛrɛ kɔni tɛna kɛ o kɛyɔrɔ la ko nka ale ka vice président ni o ye JD Vance yɛrɛ kɔni ye k'o bɛ taa ale remplacer o de b'i bolonɔ bila bɛnkan sɛbɛn yɛrɛ kɔnɔna na ale nɔ la. États-Unis jamana ɲɛmaa yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔ yɛrɛ kɔnɔna na k'ale bolo min yɛrɛ kɔni Iran ka guide suprême kura ni o ye Mojtaba Kameni yɛrɛ kɔni ye ko bɛnkan sɛbɛn min na tɛmɛ Iran ni États-Unis ni ɲɔgɔn cɛla la ko min yɛrɛ kɔni Mojtaba Kameni ye ko o kɔni jara ni o ko yɛrɛ kɔni ye kaban ko wa Mojtaba Kameni y'a yira k'a fɔ ko bɛnkan sɛbɛn yɛrɛ kɔni bɛnkan sɛbɛn ɲumanba ye. Bɛnkan sɛbɛn min na tɛmɛ États-Unis ni Iran yɛrɛ kɔni ɲɔgɔn cɛla la fɛn kɛrɛnkɛrɛnnen minnu bɛ nin bɛnkan sɛbɛn in kɔnɔna na min ye Donald Trump ye a t'i da se o ma ni ka o walawala. Nka Donald Trump kɔni y'a yira k'a fɔ ka hakilisi kuma fɔ ko ni bɛnkan sɛbɛn yɛrɛ kɔni tɛmɛna o ɲɔgɔn cɛla la ko min yɛrɛ kɔni détour d'hormuz ye ko bɛ dayɛlɛ ko wa ni bolonɔ bilala sɛbɛn yɛrɛ kɔni na ka ban min yɛrɛ kɔni ye Iran yanni diɲɛ wuli yɛrɛ kɔni cɛ ale tɛ se ka arme nucléaire yɛrɛ kɔni dilan a yɛrɛ ye. Ni yɛrɛ kɔni Israël premier ministre ka bureau ma o ye ni o ye Benjamin Netanyahu olu kɔni y'a yira k'a fɔ bɔlɔlɔsiraw kan k'a fɔ ko Trump kɔni kun ye layidu yɛrɛ kɔni ta olu yɛrɛ kɔni ye ko bɛnkan sɛbɛn fɛn fɛn mana na tɛmɛ États-Unis ni Iran yɛrɛ kɔni ɲɔgɔn cɛla ko bɛnkan sɛbɛn yɛrɛ kɔni na ko uranium enrichilen min yɛrɛ kɔni bɛ Iran yɛrɛ kɔni bolo fɛɛrɛ bɛ kɛ ni ka o minɛ Iran yɛrɛ kɔni na ko Donald Trump yɛrɛ kɔni kun y'o layidu ta olu ye ka ban. Donald Trump yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔ yɛrɛ kɔni na ko kunnafoniya yɛrɛ kɔni lasera ale ma k'a fɔ ko min yɛrɛ kɔni États-Unis ni Iran yɛrɛ kɔni ye k'u kɔni filɛ ni ka bɛnkan yɛrɛ kɔni sɔrɔ ko wa min yɛrɛ kɔni Iran ka autorité baw yɛrɛ kɔni olu sɔnna États-Unis yɛrɛ kɔni ta ma ko o ko hukumu de la ale ye décision ta ko ni alamisa don in na juin kalo tile 11 san 2026 ko États-Unis kun bɛna farapu min kɛ ni ka ɲɛsin Iran yɛrɛ kɔni ma ale ye décision ta ni ka o farapu in annulé ka d'a kan min yɛrɛ kɔni Iran autorité ma olu sɔnna États-Unis ta ma ka ban ko ni bɛnkan sɛbɛn yɛrɛ kɔni bolonɔ bɛna bila a sɛbɛn ka don min na ale ni a bɛna kɛ yɔrɔ min yɛrɛ kɔni na ko don n'a nataw yɛrɛ kɔni na k'u bɛna na o kunnafoniya laseli yɛrɛ kɔni kɛ diɲɛmɔgɔ ma. An kɔni bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi Donald Trump yɛrɛ kɔni filɛ ni ka laseli min yɛrɛ kɔni kɛ o kɛra sababu ye ni ka diɲɛmɔgɔ yɛrɛ kɔni hakili sigi kosɛbɛ ka d'a kan i n'a fɔ bɛɛ lajɛlen b'a kalama cogo min jamana nin yɛrɛ kɔni ka kɛlɛ kun bɛ ka kɛ sababu ye min yɛrɛ kɔni ye tajimafɛnw k'o sɔngɔ caya diɲɛ kɔnɔna na kosɛbɛ nka ni jamana nin yɛrɛ kɔni sera ka bɛnkan sɔrɔ ni ka dankari u ka kɛlɛ in yɛrɛ kɔni na gɛlɛya min yɛrɛ kɔni bɛ diɲɛ tajimafɛn ko yɛrɛ kɔni na a bɛ camanba yɛrɛ kɔni bɔ o la n'o yɛrɛ kɔni kɛra bɛɛ lajɛlen bɛ vi i ka yɔrɔ yɛrɛ kɔni la lafiya kɔnɔna na. Alamisa tɛmɛnen juin kalo tile 11 san 2026 min yɛrɛ kɔni Niger autorité ma yɛrɛ kɔni olu ye laseli yɛrɛ kɔni kɛ k'u bɛna na u ka nationalité yɛrɛ kɔni minɛ maa dɔ la wagati kuntagala dɔ yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko nationalité yɛrɛ kɔni minɛ ni maa kofɔlen minɛ wagati kuntagala dɔ kɔnɔna na k'o kɔni ye Mariama Jibril yɛrɛ de kɔni ni ale tɔgɔ dɔnnen don kosɛbɛ ni Mayira yɛrɛ de kɔni ye. Ni décision yɛrɛ kɔni taara décret présidentiel dɔ yɛrɛ kɔni de la décret présidentiel min yɛrɛ kɔni taara Niger jamana ɲɛmaa de fɛ ni o ye Général Abdourahmane Tiani ye wa décision yɛrɛ kɔni ta Niger jamana yɛrɛ kɔni ka intérêt yɛrɛ kɔni lafasali ko hukumu yɛrɛ de kɔni na Niger jamana kɔnɔna na. Communiqué la min yɛrɛ kɔni carila ni ka bɔ Niger yɛrɛ kɔni gouvernement ka secrétaire général yɛrɛ kɔni yɔrɔ la communiqué yɛrɛ kɔni kɔnɔ a yalen don k'a fɔ ko min yɛrɛ kɔni Niger jamana ɲɛmaa ni o ye Général Abdourahmane Tiani ye k'ale kɔni y'i bolonɔ bila décret dɔ yɛrɛ kɔni sɛbɛn na juin kalo tile 11 tɛmɛnen san 2026 décret min yɛrɛ kɔni na a bɛ Mariama Jibril ni o dɔnnen don kosɛbɛ ni Mayira yɛrɛ de kɔni a bɛ Niger nationalité yɛrɛ kɔni minɛ ni muso kofɔlen in na Niger autorité yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔ la k'u ma ni décision yɛrɛ kɔni ta ten tɔ dɔrɔn ko Niger sariya sunba yɛrɛ kɔni kɔnɔna na sariya dɔ bɛ min b'a yira k'a fɔ ko maa o maa walima jɛkulu o jɛkulu e kɔni sen donnen don banbaci wale la walima i bɛ ka ko dɔw yɛrɛ kɔni kɛ ko min bɛ kɛ sababu ye ni ka tiɲɛni yɛrɛ kɔni don Niger jamana yɛrɛ kɔni ka intérêt yɛrɛ kɔni na ko min yɛrɛ kɔni ye Niger autorité maaw ye yamaruya bɛ u bolo ni ka Niger nationalité yɛrɛ kɔni minɛ i la Niger autorité maaw kɔni b'a yira k'a fɔ ko min yɛrɛ kɔni
kɔni Mariama Jibiri ni ale kɔni wolola san 1989 mai kalo tile 27 Ngigimi localité yɛrɛ kɔni na komi yɛrɛ kɔni Niger kiritigilamaw yɛrɛ kɔni k'u bɛ ka nin kofɔlen yɛrɛ kɔni poursuit ko caman yɛrɛ kɔni na ni o dɔw ye k'a bɛ ka kunnafoniya dɔw yɛrɛ kɔni cari kunnafoniya minnu yɛrɛ kɔni bɛ kɛ sababu ye ni basigi min yɛrɛ kɔni bɛ Niger jamana kɔnɔ na ka tiɲɛni don o la k'a bɛ ka Niger jamana kɔnɔdenw yɛrɛ kɔni nɛgɛ k'u bila wulikajɔ yɛrɛ kɔni na u ka jamana kɔnɔna na ko wa puissance étrangère dɔ yɛrɛ kɔni bɛ yen a bɛ n'a fɔ jɛɲɔgɔnya yɛrɛ kɔni bɛ Mariama Jibiri ni puissance étrangère ni yɛrɛ kɔni ɲɔgɔn cɛ la komi yɛrɛ kɔni ni muso kofɔlen yɛrɛ kɔni k'a bɛ ka nɔnɔ minɛ ni wale ninnu de la Niger jamana kɔnɔna na o de nana kɛ sababu ye n'u ka nationalité minɛ a la wagati kuntagala dɔ kɔnɔna na communiqué in kɔnɔna na min yɛrɛ kɔni Niger autorité ma u b'a perepere k'a fɔ k'u filɛ n'u ka nationalité minɛli min kɛ ni muso kofɔlen in na komi yɛrɛ kɔni nationalité minɛli ko yɛrɛ kɔni ko wagati kuntagala dɔ dɔrɔn de don ko badabada tɛ ko a décision yɛrɛ kɔni bɛ tali kɛ Niger autorité yɛrɛ kɔni ka fɛɛrɛ latigɛ la n'u bɛ ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen latigɛ walasa lakana min bɛ Niger jamana kɔnɔna na k'o lakana to yen nɔ ale ni min yɛrɛ kɔni Niger jamana ka intérêt yɛrɛ kɔni ka o yɛrɛ kɔni lafasa ko ye décision yɛrɛ kɔni ta ni koba nin yɛrɛ de kɔni o ko na ne bɛ dan sigi an ka bidon kibaru la an b'an kanubaga n'a lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen fo Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan an bɛ hakilina jigin k'a bɛ se k'an dɛmɛ ni kunnafoniya kan ni n'a carilen ale ka hakilinaw di hakilina jɔyɔrɔ la wale kɔfɛ an b'a fɔ yen nɔ ko aw k'an bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ ma